Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko 13e arrondissement maaw olu ye tigɛ kɛ kamalenin 3 la a yirala k'a fɔ ko kamalenin 3 ninnu k'olu tun tɛ dɔwɛrɛ k'olu tun ye brigands de ye ko wa k'u ka jatew tun ye de ka baganw suyɛn ni ka olu faga ka t'olu feere kɛrɛnkɛrɛnnenya la légume kɔrɔla la suguba kɔnɔ ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin fɛnɛ tun t'u siɲɛ fɔlɔ ye ko san 2010 k'u tun minɛra nin kɛwale kelen in na ko nka k'u tun ye miliyɔn 1 ni dɔɔni sara walasa u bɛ se ka labɔ cogo min na nka nin sen ta ko fɛɛrɛ bɛɛ bɛna tigɛ sa walasa u kana bɔ nin ko in na cogo min na wa kɛwale in k'u bɛ se ka o dabila cogo min na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo k'a da aw tulo kan o de ye k'a fɔ aw ye ko an ka lakana tigilamaaw k'olu ye communiqué min kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ k'u bɛna police de proximité k'u bɛna o bila an ka commune 6 ninnu kɔnɔna na ayiwa ko police de proximité in tɛ dɔwɛrɛ ye sa ko a bɛna kɛ gardi polisi ani gendarmerie k'olu de bɛna jɛ ko ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka patrouille kɛ cogo min na sa lakana bɛ se ka lasabati an ka sigidaw kɔnɔ walasa population maaw fɛnɛ olu bɛ se ka sunɔgɔ hɛrɛ ni badenya kɔnɔna na cogo min na ka d'a kan k'a fɔ ko nin wagati in na sa ko a yiralen don k'a fɔ ko bandiya de fanga bonyalen don an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ani bandiya wɛrɛw ko nin police de proximité in sa ko nin bɛna kɛ fɛɛrɛ walasa dan bɛ se ka kari o kɛwale ninnu caman na cogo min na ayiwa an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la